An balima wani ɲama maliyactu do kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da u tulo kan o de ka fɔ sanubɔ mansi 22 kɔni minɛna tigiw la sabula k'u bɛ ka dankari kɛ ba cogoya la. Kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ juin kalo tile 4 kɔnɔna la an ka jamana fintigi dɔw ka sɛgɛsɛgɛli kɔni senfɛ ba la u ye mɔgɔ 20 minɛ ni k'olu ka sanubɔ mansiw kɔni minɛ la. A yirala k'a fɔ ni mansin yɛrɛ kɔni minɛ kun ma kɛ foyi ye ko sabula u tɛ se k'u ka baara kɔni kɛ ka ɲɛ fiyewu ka sɔrɔ u ma fɛn dɔw laɲini ni o fɛn kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka dankari kɛ adamaden ka ɲɛnɛmaya la. O de senfɛ sa a yirala k'a fɔ nin kɔni bɛ dankari kɛ ba ji kɛcogoya la kosɛbɛ ko mɔgɔ mana min walima baga yɛrɛ mana min a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase u ma walima k'u faga yɛrɛ. Nin ko in bɛɛ de sababuya la an ka jamana premier ministre n'ale ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni ye nin fintigi ninnu barikada kosɛbɛ ko wa k'u jija nin wale in fɛ. Wa a y'a yira fana k'a fɔ ko tagalen ɲɛfɛ u bɛna kɛ cogo sugu bɛɛ la walasa ka se ka nin baara in kɔni lakodɔn gouvernement fɛ ko sabula ni papier ma kɛ nin baara kofɔlen in na mɔgɔ dɔw kɔni bɛna kɛ a kɛcogo juguya kan n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari adamadenya la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de k'a fɔ taamaden minnu kɔni bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Abidjan walima ka bɔ Abidjan ka taa Bamakɔ olu y'a yira k'a fɔ k'u ka tagama sira kan ko gɛlɛya sugu bɛɛ b'olu kan yen nɔ. Kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ ɲani suguya bɛɛ la u ka tagama sira kɔni kan wa o ɲani nin yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ k'a ma bɔ fosi la an ka lakanalikɛlaw kɔni kɔ minnu jɔlen don sira ninnu fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko fintigi minnu kɔni jɔlen don an ka dugu bɔdaw la n'olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa ka jamana kɔni lakana. A yirala k'a fɔ o fintigi ninnu kɔni kɛlen don ka ɲani sugu bɛɛ da tagamakɛla ninnu kan. Tagamakɛla ninnu dɔw kɔni k'a fɔ la ko kabi aw bɛ don mobili kɔnɔ chauffeur kɛ b'a fɔ aw ye k'aw k'aw labɛn waribɔ kɔni kama. Ko n'aw sera Zegua u b'a fɔ aw ɲɛna k'aw ye mɔgɔ 60 ye aw kɔni ka wari fara ɲɔgɔn kan ko 10,000 de kan ka sara yen nɔ a b'aw bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka o wari kɔni bɔ wa ko n'aw sera Sikaso fana u b'a yira u la k'aw ka 5000 sara yen nɔ ko wa nin de bɛ nin dugu ninnu bɛɛ bɔda la kelen kelen f'i ka si se yɔrɔ kɔni na. O de senfɛ sa nin tagamakɛla ninnu kɔni bɛ welewelekan bila an ka jamana ministre ma n'o ka baara bɛnnen don tagamaw ko ɲɛnabɔli kama k'u b'a ɲini a fɛ a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɔni tigɛ walasa k'olu ka tagama kɔni nɔgɔya u bolo. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ka fɔ juin kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la kabalakaw fɛ yen nɔ jibonba dɔ kɔni bayɛlɛmayara an ka jamana premier ministre fɛ. Kibaruya min sera ma o yɛrɛ k'a fɔ kabala n'o bɛ Bamakɔ k'i wɔɔrɔnan na olu kɔni fɛ yen nɔ jibon belebeleba dɔ kɔni dayɛlɛla kura ye yen nɔ. A yirala k'a fɔ ni jibon yɛrɛ kɔni musaka bɛ t'i jɔ fo 172 la ni dugu wɛrɛw ka dɛmɛ caman kɔni b'a la wa ko tile kɔnɔ jibon yɛrɛ kɔni bɛ se ka ji litiri min kɔni ta o bɛ taa jɔ fo 144 na. Jamana premier ministre kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin jibon ko in ye nisɔndiyaba ye ko sabula nin bɛna kɛ sababu ye Bamakɔ n'a dafɛ dugu kɔni bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ fo k'u wasa. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ juin kalo tile 5 kɔnɔna la tɔn kan n'o bɛ Mopti mara la gendarmekɛ dɔ kɔni bɔnɛna nin na yen nɔ. Kibaruya min sera ma o yɛrɛ k'a fɔ arabadon juin kalo tile 5 kɔnɔna la marifatigi dɔw de taara bi tɔn ka dugulamɔgɔw kɔni kan wa a yirala k'a fɔ u donnen dɔrɔn u y'u ɲɛsin fintigiw ka dagayɔrɔ de ma. Muguci in kɔni kɛra sababu ye ni mɔgɔ caman banana wa fintigi kelen kɔni nin tora a la. A yirala k'a fɔ nin wale ninnu kɔni ka ca Tɔnbɔkutu yan fan fɛ sisan kosɛbɛ ko sabula o arabadon kelen Tɔnbɔkutu maire ka kankɔrɔsigi kɔni ka mobili fana minɛna bingannikɛla dɔw fɛ. An balimaw nin de bɛ dansigi an ka bi kibaruyaw la kunnafoni ninnu laseraw ma ni solution ka dɛmɛ ye aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.